أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jean Sedou biye jumaye biye lahoroma donye alabatu ane ala nyini Jean Sedou ka do juma do ya fa akanga barika ka sidi ninga do faraka kosobe Jean Sedou ya Allah ya Allah ya Allah Allah eko ange deli Allah eko anga iyafa deli Allah eko anga ikado anga majigiye Allah aminu mbeni njamane ngono minye mali Allah anya majigide Allah wa anye deli ambe segi ki deli Allah ambi sey kan dama kashila dama kashiro ta ona e ala kilungo deli ba wara ta umbulo e ala kilungo Allah e minye dieda Allah eminya lahrada meleken wurdane ni jine ani buna ramade eminya beda Allah iko yeni bela jile da Muhammadu ya Rasulullah koso Allah amba nyini fe Allah ambe edeli Allah amba nyini fe Allah ambi deli kokura Allah ambe deli kokura ne ko minga ke o debike arhamani arahimi angani jamana minye maliye eya anda kambla ni jamana ngono ala anga jamana zrana anda bali bana zrana ala kodama min dalimbe ka jamana zegere ya Allah enye ba bela ala ede bise ka wuli ka bonga shuko ni sejete ala ito ka onyewa iko ki ka Muhammadu kama ya Rasulullah alayhi wa sallim iko ke magani madina kama Allah o ke Qur'an kama Allah Allah on be shuni saliminge Allah misrakati min bo Allah nya nyini fe kako kama ka nga jamana nkishi ka tanga Allah ikayele mene on nga jamana famawye ikayele mene yelemi na buta yorojan yelemi be kesbabu yo ka kili nyuma zoro dibi jugu mi be uni mato che kafara Allah asimi ko eta Allah hakili mandi anga jamana nyama ika asimi tege magaya Allah ya Allah kodama min bi jamana ngono koka ani jamana kono ala ede ba gundo don ala agundo fara eske belebele manchade ala agundo fara ngai wuli bali ikanzu 3 eske ikanga jamana ja ala ikanguna ja kuna ngoya temingo ami ya Allah ami Allah samya jibinefle ami anga senekela mogo be gila ami jinyuma ala jinyuma shura nguna ami nga journaliste Sedou yani jinyuma kana engrais mu ida masama engrais ne o duidawa engrais Jean Sedou engrais to mana senekela bi kashibi engrais te kuleledo kamaga bo fabe engrais boro kile ate dugu do be boro keme dugu do be boro tan foro kele yere foro kele do be hectare boro duru boro tan kele ma do bele dugu kele te mali panja mambe boro kele ma do Allah itani gundo injira jamana basakela asimuna est-ce engrais be na be wulika jomi ngi akoke engrais be Poutine bolo mu Poutine ibita fo Poutine mamugo be yale Poutine ka engrais kana samia maba engrais do bateau kono irisi ka do kwaji kono ka bulika na do mobulu ngono katia ka se ko jila ko abi dolinga na tuguni gundo jugu min bala gundo min be angera kula ngana mu min bala tuani min bala ya Allah amba kalama ke affaire min be angera kula amba kalama de asimi de ta kalama wa bole fla kalama ni na du makuma jona na ma wulika joke jona Jean Sedou ikado jamana ngona fama dama min dema na nu to tinya soro unu yella goshi soro ala ka na kishama ala kono sama ala ka kishi wuli kuma bala de so nganu bala de ala ka kishi samya jibina danikera do ma angira soro e ko famu tugo di jamana ngona atifam ngana mu ni shoni ni bingali namara amba kalama wallahi nyanya do na ya nyiniga amba fai
e ko kamaleni dobe ko to ni be mina ta ko ya ka ko se o jure di junior ne ko ni nyafi ngo to na ma ni ndo ko ala to junior de mami de papu de bisou de ni ndo ko kirikara ni nu Haruna Touré ayi o de ko sa papu be o e ko le vieux Bavier Bavier Touré c'est la joie OK Bavier a toi de Agibou Dameli afai junior ni Chokoroba Toma de do de a wele ku de junior mbadon c'est mon jeune frère Agib ay ngoso ka de do c'est ka dunge c'est quoi my bismillah nga dugula bismillah maimbe abe c'est ka de sagwe i asimu ni non Asim n'est pas de Sibou il est doux Asim est de Moribla 100 Moribla est doux Moribla c'est 100 100 c'est où Miangao c'est où 100 c'est la nouvelle région de 100 Ibn Anzomo Bwana Jean Sedou wallahi nyengale alala est-ce que wallahi nyengale alala Jean Sedou fait do be o manga ke jamana ngono bli an ga jamana baara to bu baarakɛla b'a fɔ hakili si hakili nin kɛra salo nasini ɲinan dan natɔ filɛ n ka kisi a ma n kana se ka bi a jɔ kɔnɔ a kɛ o kɛ ka mɛn don dɔ la a bɛna jɔn na a bɛna wallahi a bɛna ministre kɔrɔ dɔ tɛ kaso la u b'a la i bɛ ka ministre dɔ tɛ kaso la hali kaso la jɔn di k'a dɔn a don ma a bɛ se k'i tɛgɛ da o kan wa dɔw ka don a don natɔ don a don natɔ don mais qu'est-ce que c'est manière ala bɔ gundo poyi nganamu ni jaba min b'a la angɛrɛ ko la a gundo da kɛnɛ kan maa o maa mana kɛ k'a fɔ i ye sɛnɛkɛlaw janfa ala k'i janfa ala k'i to a la ami subhanallah u ya rabbi ala k'i kana kuma jugu fɔ dɛ wallahi ala k'i to a la non daga ma in koyi ni an ma danga yɛrɛ de don sa mali tɛ ɲɛnabɔ o i jagokɛla n'i bɛ angɛrɛ janfa la ala k'i malo faama n'i bɛ angɛrɛ janfa la ala k'i malo kɛrɛfɛmɛru n'i bɛ angɛrɛ janfa la ala k'i to a la sɛnɛkɛla n'i bɛ angɛrɛ janfa la ala k'i malo sɛnɛkɛla ɲɛma n'i bɛ angɛrɛ janfa la ala k'i to a la ala k'i malo daga donna dɛrɛ mais non qu'est-ce qu'il y a de comment an tɛ kana fa bɛ wele fa bɛɛ fɛ angɛrɛ ko angɛrɛ ma bɛɛ région bɛɛ dongo don dɔ ye ne wele o dongo ka bɔ Sikaso mara in na ko olu ka dugu bɛɛ bɔrɛ 20 de sera o ti maa kelen ka foro yɛrɛ bɔ et pourtant jamana ko k'u ye engrais subventionné 117 millions million kɛmɛ ni million 17 de tonnes milliard o de donna pour que Sénégalais bɛ engrais sɔrɔ o wari taara min Seydou engrais ma se a seyɔrɔ la Burkina kaw ye milliard 75 de bɔ a ka ca kalo fila ye maa ma kan ka engrais sɔrɔ bɛɛ ka engrais seri ka foro la o baara banna a kuma tɛ yen Mali milliard 117 117 milliards anw ma fɛn ye non ça va pas mais qu'est-ce qui ne va pas non janfa bɛ yen ni Asimu kuma maa minnu bɛ jamana janfa an laban o laban o de bɛna ka jigin an kɔnɔ k'a fɔ ni Asimu bi jɛ la dɛ ayi subhanallah non mais non ayi kan'o miiri qui ne parle pas eh bien qu'on soit non jamana kuntigi bɛ se ka janfa mais k'a fɔ ani maa bi jɛ ko ma jamais bon o de fɔlen fila ye n'a ma kuma waati la samiya bɛ ɲini ka dan kɛ jamanadenw bɛ sɔn k'o miiri wa a ka n'o miiri dɛ jamais n b'o f'i ye dɛ non jamais au grand jamais a tuma ala k'a n'a ayiwa ala k'a n'a kisi ami i ka cɛnin tɔgɔ ye sa i ye min tɔgɔ fɔ ye sa junior a fɔ a ye Agibou Dembélé a fɔ a ye k'a ka taa ci fɔ faama ye ko an ko ten merde e ko ten wa an ko ten moi j'ai peur de quoi tiɲɛ fɔli jamana na n'a bɛ Seba Jito b'a denw na mɔ bon ko ten kana fɔ k'an ko ten dɛ ko ne ko k'a fɔ maintenant ko ne ko comme Keñoruba dayɛlɛ la kasobon VIP bɛ e bɛ se ka taa yen sisan non o ni kasogo tɛ ɲɔgɔn dara la méfie-toi hein tu parles au président je suis en train de je donne des renseignements au président de la République mais tu parles au président de la République il ne sait pas il faut faire extrêmement attention donc comment je dois dire formule de politesse. Merci. Excellence, Monsieur le Président. Non. Veuillez tenir compte de la situation de l'engrais. Point. Ni Temenoka. Bon, président, après le premier Touakana, Aya Foti. Jalibi Tienfo Jatrie, président Senda de. C'est lui à Foti, Touakana. Il n'y a pas Foti. Oh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله كان كنا جا الله كان كنا جا فاتحة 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 الحمد لله رب العالمين daba tungara El Hadji Mohamed Ba Jara duwawukaw ka kɔlɔci kɔlɔ a ye n ci ma a ye ne ci ko ne ka taa misi wɛrɛ kɔnɔ misi min ka di ne yɛrɛ ye ko n k'a juru minɛ ko kana di El Hadji Daba Tunkara ma Alhaji Ba Jara alimuw ka alimu walijuw ka walijuya alimuya ye nin de ye alimuya fɔlɔfɔlɔ kuranɛ dɔn tɛ i k'a dɔn ayiwa min ye n k'i ɲininka nasi bɔ tɛ alimuya fɔlɔfɔlɔ i y'a dɔn wa a jogo ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye min ye i y'o dɔn fonisireya a fɔ ko n ma boli ni misi ye k'a diyara n ye a ko misi dilen kɔfɛ seyidu jurukisɛ min bi d'a kan o wari filɛ o minɛ n ko ayi n tɛ se k'o minɛ ne ye hɔrɔn ye e yɛrɛ b'o bɔ wa n ko a k'o to yen n ko ne yɛrɛ b'o bɔ i ye joli k'a juru ye batan bamanan bamanan i jɔyɔrɔ la ne ye kalanden de ye misi bɛ min misi juru dira ne ma n y'a di mobilitigi ma a don m'o kun o bɛ ka Bamakɔ magɛnna misi belebele a fɔ Alhaji Ba Jara ye ko ani ne karila ɲɔgɔn na sa ko den pasa n'a ba waati kurunin ko den pasa n'a ba ko ziyara kɛnɛ kan i bi maanifin finnen i b'a fɔ ko diden maanifin hali se dayɔrɔ tɛ sɔrɔ k'a jara n'a taara yan fɛ kalandenw bɛ girin a yeli yɛrɛ y'a dama ko ye a fɔ a ye a ye juru don jelikɛ min na a saracogo ɲuman b'a kɔnɔ awɔ n b'a sara e kun tɛ se ka taa o ayi sabula kabi kilomɛtiri kelen i bɛ mobili de jɔ ka taama i sen la ne ko n ko ne ka jelikɛ a tɛ se ka nin taama kɛ ale taama man di o man di ne ko i tora a ɲɛna ni maa o maa ye daba bɛ min i bɛ nin di daba ma n'a y'a di yan i y'u bɛɛ minɛ ni Seku Lasana Kane a denkɛ ye ɲɔgɔn ye a ye n ci joli ma e daba ma kɛ Seku Lasana Kane denkɛ a denkɛ fɔlɔ a ye mun f'i ye ayi n k'a ye n ci e kɔrɔtɔ kun naam ni Safo Burama ye ɲɔgɔn ye o fana ye n ci ne ye maaw ye koyi i ye maaw ye ni Duwabugu maire Adama Tumani Jara o fana ye n ci ne ma wa o bɛɛ ye e ko ne laban bi kuma in t'a bila yan nin ci ka ca o nin ci ka ca dɛ ayiwa baasi tɛ jodi de dun ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamakɔ wula jɔndi Seydou i k'a dɔn Tasuru Jara bere ka jugu jango bamanjɛ wale kɛbaw n'a fɔra ko juru ka sara jɔndi Seydou i k'a dɔn a tɛ ja sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye civiliw ye ka taa baga u ma min ye commune Jalasagu jɔni Seydou k'a dɔn maa 130 k'o daji sɔgɔmada kelen u ma min u ma bɔ bamanji kɔni i k'a dɔn o de la u ni hinɛ man kan i k'a dɔn Ala yɛrɛ sɔnnen don u ma kabini nin ko in kɔni kɛra u fɛ fo ka taa bila bi la jɔni Seydou k'a dɔn u ni tu sɔnna tuguni sabula u bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ jɔni Seydou k'a dɔn awa kɛ b'u kɔ wulikajɔ talen bɛ k'u sɛgɛrɛ u dogolen bɛ dingɛ minnu kɔnɔ ka t'u wɔgɔbɛ ka bɔ min ye jɛnɛ ye ka taa fo Bankas min ye sɔrɔsiw ka avion min n'a bɛ mugu yari o kɔni bara k'a suru de ko sankisɛ n'a ye maa naani jɔlen Bamanji o y'a sɔrɔ o ye daji jɔni Seydou k'a dɔn kunnafoni in kɔni sɔrɔ la ayiwa chef d'état major général de l'armée jɔn Seydou k'a dɔn k'a sɛbɛntiya bamanjɛ wale kɛbaw i k'a dɔn ayiwa do de u bi lafiya n'o kɔni bɔra i k'a dɔn ayiwa lafiya banna sɔmin kɛra kunnafoni dɔnna k'a fɔ maa minnu ye nin bamanjɛ wale in kɛ ka ɲɛsin an ka jamana denw ma Amadu Kufa ka maaw don kelen jɔn Seydou k'a dɔn maa dɔw bɔra Burkina i k'a dɔn olu fana nana fara Amadu Kufa ka maaw kan u ye nin baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan jɛnɛ mara in na ka taa n ye ɲininka awa fo Tɛnɛngu min ye sɛgɛ ani kungokoloba dɔ bɛ yen u ko min ma ko sana kungokoloba jɔni Seydou ka taa fo Bankas sɛbɛnnikɛla ko nin lamini in de minɛnen bɛ Mali sɔrɔdasiw bolo i k'a dɔn baara k'a bɛɛ lajɛlen yɔli u tɛ tɛmɛ Tuni na u tɛ tɛmɛ Kuluju la u tɛ tɛmɛ Dugu la jɔni Seydou k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen minɛnen don sɛbɛnnikɛla ko nin tile fila in na mugu min jour la ka jigin jɔni Seydou k'a dɔn maa tɛ k'a da fɔ faali min kɛra maa t'a cɛ da dɔn jɔni Seydou k'a dɔn n'u ye faali kɛ tan ka caman kɛ
sanfɛla in na u bɛ sɔrɔ ka jigin duguma ni k'a lajɛ jɔn ni sara maa joli b'a la an bɛ maa minnu ɲini yalima o bɛ nin na wa sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan nin kɛra janfaba de ye janfa min labɛnna banbanjuw fɛ sabula sɔrɔsiw man'u koro k'u koro kuma o kuma John Sedi k'a dɔn nin jigi kɛ wale u bɛn'o de kɛ jamana na a kun dun tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw i k'a dɔn an ka se ka nimisa walima an dusu ka bɔ walima ka dusuma kasi kɛ a ko katiba Masina John Sedi k'a dɔn marakala so tɛ fila ye olu de don ani ayiwa min ye Burkina Faso kaw ye olu fana ka maa dɔ nana far'u kan John Sedi k'a dɔn a nabu da e ko nin tɛna kɛ bamajan wale bannen de sabula sɔrɔsiw kɛlen k'a don u mana don diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn u t'u to yen wulikajɔ Lamini Salo k'a daminɛ o yɔrɔ in na fo Burkina i k'a dɔn Lamini na John Sedi k'a dɔn Bunumunu Salo de kelen bɛ bamanjuw nɔfɛ fa bɛɛ lajɛlen la a ko in kɛli jɛnsɛgɛ naani jamanabaw ka tɔnba Nations Unies olu yɛrɛ u ye kunnafoni di kɛ u y'a jira k'a fɔ u ye kuma in mɛn a y'u dusukun tɔɔrɔ fo k'a fɔ a to ten o kuma Mali ɲɛmaaw u b'u dɛmɛ ni ka dugawu k'u ye u k'u jija n'a dan'o ma kɔni u ma foyi kɛ n'a dan'o ma foyi kɛ kangari min bɛ dan ye n bɛ kangari min da ye a f'u ye maa minnu bɛ ko droit de l'homme walima human rights n'an ye min da mankan ma an b'o dafara bilahi leji sariya de k'u ka kuma u ka sariya bɛ min bin kɛra maa 130 kan u ye mun fɔ sisan u ma kuma u nana kɛwale jumɛn kɛ foyi n'an ye maa ma da mankan mɛn Maliko la walahi an b'i tɛgɛlɛ n b'i tɛgɛlɛ dɛ Ala k'an kunna nin kun ye sɛbɛn ye n ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la dabatuma ne bɛ n tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Mohamed Bassirou Seba Bamba ɲininikɛla don n y'a ka sɛbɛn ye a ko janjo ani tɛgɛrɛ kan ka fɔ Mali armée ye Mali armée min n'a bɛ kogɛlɛw ani kɛlɛbaw se ta a ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ sariya min n'o b'an ka jamana kunna n'o ye sariya sunba ye min dara février kalo tile 25 san 1992 o ko buna hadamaden ale yɛrɛ ye ɲama de ye la personne humaine est sacrée Magate ka kala sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bamanju ani fɛn min ye dagajugu sigibaw ye olu ye wuli kajɔ ani walejugu min k'an ka jamana kɔnɔ waati laban in na buna hadamadenya u m'o kɔlɔsi diɲɛ diinɛ si tɛ min n'a b'a fɔ ko buna hadamaden ani ka halaki ɲɔgɔn la k'a sɔrɔ maa min u b'a bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mohamed Bassirou Seba Bamba ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ nin wale in kɔni diɲɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ hali kafiriya yɛrɛ o bɛ nin ko in kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wale min n'a talen bɛ k'an ka jamana sɛgɛrɛ janfa don nka janfa in kunbɛn b'a tɛ dɔwɛrɛ ye anw ka l'armée sabula an dusu mana bɔ cogo o cogo an mana dimi cogo o cogo ko mana kan na ka gɛlɛya cogo o cogo dimi bɔbaa wɛrɛ tɛ anw na fɔ fɛn kelen o ye armée n'i ko armée sɔrɔsiw de don o ye maa dɔw ye minnu sɔnna ka diɲɛ k'u nidi ka diɲɛ u ka denbayaw kɔ ka diɲɛ u musow kɔ u denw caman bɛ yen minnu kɛra fala ye nka o bɛɛ n'a ta olu de ko u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ ka don anw ni saya cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ko armée nɛgɛdenfilibaw n'o ye armée ye a bolofara ka ca minnu bɛ duguma minnu bɛ sano garde nationale gendarmerie ka taa fara polisi kan ani minnu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ ka kungo lakana ani nafolo ɲinibaw kana bila jamana wagane kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bi jamana de bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mohamed Bassirou Bamba ye a ko ka sɔn ka cɛfini don ka kɛlɛ to jamana kɔnɔ k'a fɔ i bɛ diɲɛ denbaya kɔ ka taa kɛlɛyɔrɔ la fɛ e dun b'a dɔn saya bɛ yen o tɛ ka kɛ fɔ kariba faso kanu ani cɛ maa cɛ minnu b'an bolo ayiwa an ka armée kɔnɔ an k'an ka janjo f'u ye hali n'an ye so siri an bi k'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɔrɔdasi cɛ ye a kelen o kelen n'a bi bi arijinɛ sɔrɔlen ko tɛ dɛ an k'an k'u tɔgɔ de sɛbɛn ni k'a bila Mali drapeau sanfɛla na sabula olu joli de kɛra ka Mali tariku sɛbɛn et puis en lettres d'or je le confirme sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ tubabuw fɛ yen ni maabaw sara u bɛ taa bila sɛlɛdon min na u k'o de ma Panthéon o tuma Mali la sɔrɔdasi cɛ kelen o cɛ kelen n'a ni tora o toit de kan ka sɛbɛn Panthéon na a ko mun na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kununko an kun bɛ cɛŋana minnu dɔn a bɔ n'an b'an waso n'u ye Cɛba Babɛnba Samori Ture El Hadji Umaru Tall Firun Mamadu Konate Modibo Keita Jean-Marie Kone Hawa Keita Seydou Badian Koyate Mamadou Mahamani Alassane Aïdara Fili Dabo Sissoko Amadou Diko o n'a ɲɔgɔnnaw nin cɛ kelen o cɛ kelen n'a bi armée la n'u bɛ ka faso kuma bɔ olu de to a kan ka sɛbɛn u to a sɛbɛnyɔrɔ la i jɛna na jɔnkɛ
Nyama. Général Amadou Toumani Touré. O b'a dafa. Pop. Général Moussa Traoré o b'a dafa. Sabanikala ko. I ɲinɛna. Jɔnni. Soldat Amadi Gakou Jabali. Skei. Mbadenkɛ don. Wallahi. Un militaire. N'i ye Jabali ɲininka. Il ne recule jamais. A tɛgɛ ka di sujuru de tun b'a bolo. N'a fɔra Yamani. Ale b'a fɔ ne de bɛ bila ɲɛ. N kɔrɔkɛ don. An ye siɲɛ kelen min. Soldat Amadi Gakou a Jabali. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali tariku filɛbaw filɛ nin ye a sɛbɛnbaw de filɛ nin ye o tuma anw minnu ye jamanadenw ye anw dusu b'an ka kasi an ka armée kɔnɔ sabula armée ye min kɛ anw ye kununko u b'a la ka min kɛ bi an kana ɲinɛ o kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i donna kangɔnaw na muso firiyabaatɔ de ka ca falatɔ de ka ca faletalen de ka ca o n'a ta bɛɛ sɔrɔsikɛ diɲɛ don o don a bɛ kungo kɔnɔ saa b'a dasi tile b'a yara a bɛ bɔgɔ foroki ka taa jamana bɔ bolo la. K'i bundeli b'a ci wallahi nka a bɛrɛ ta a tɛ segin. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée a bɛ dabolo min kan bi maa kan ka nisɔndiya sabula kununko anw ka armée a kun janfara anw ka armée jigin dingɛ kɔnɔ a mago bɛ minɛn fɛn o fɛn n'a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen la Mohamed Bazoum Seba Bamako an bɛ don min na ko bi ale m'a fɔ Mali armée jɔra ka kɛ kelen kelen ye dɛ ale kɔni ɲɛ bɛ min na ani baara min daminɛna wasa bɛ ka nalen dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko ni saya kɛra maaw de bi tɔɔrɔ wallahi an bɛ don min na ko bi an k'an ka armée tano ka taasi ye sabu bɛ wuli ka jɔ ni jɔyɔrɔ min na don o don kun tɛ su fara tile kan ɲankuma Maliko banna sɛbɛnnikɛla ko armée min bɛ anw jigi kɔrɔ n'a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ caman ni waati a ko armée ɲuman don wa fɛn min ye jamanadenw ye u kan ka armée ko ɲuman dɔn u kɔ minnu bɛ yan ka hinɛw la k'u ko ɲuman dɔn jamana yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na min bɛ se k'a to hinɛ ani jamana ka makari ka ta ka ɲɛsin u ma dɔ ka fara u kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ Mohamed Bazoum Seba Bamba ale ka nɔbila don. Cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Daba Tunkara. Naam. I bolo don. Joti Jelu mbi boni sɛbɛn min n'u kama le soir de Bamako wula o don dimi ma don i la don min o don t'a bɔ dɔ ye n'o tɛ dimi wɛrɛ na fara a kan Jɔni Sedi k'a dɔn wuli ka jɔ min ye Bankasi mara ye i k'a dɔn a dugu bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn ka waati la dusumakasi bolo kan Jɔni Sedi k'a dɔn faali min dara ka taa da u jɛɲɔgɔnw ka maa 100 ni maa 30 dɔw ka fɔ la Jɔni Sedi k'a dɔn min kɛra juin kalo tile 19 a kun ye dugudenw dɔrɔn fo ka tɛmɛ Jɔni Sedi k'a dɔn waati kɛra u kun ye tabale gosi foroba cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen Jɔni Sedi a bɛɛ lajɛlen ka datugu mugu t'a la dɔgɔtɔrɔso i k'a dɔn ayiwa min ye polisiso gendarmerie Jɔni Sedi k'a dɔn administration fan o fan a bɛɛ lajɛlen ka datugu olu mugu t'a la o kuma jamana kuma yɛrɛ walima Mali kuma o tɛ f'u ka dugu la bilen olu kɔni dusu kasira wa u ka dusukasi u b'a jira ni nin de ye sɛbɛnnikɛla ko ba ɲumankaw ani hakili ɲumanw u ka préfet ani dugu kɔnɔ maaba minnu bɛ yen u nenu sigi ka hakili jagabɔ kɛ Jɔni Sedi k'a dɔn hakili jagabɔ in a taara bɛɛ sima sabula Bankasi n'a lamini u kun y'o baara min boloda ayiwa tile 3 tile 4 dama i k'a dɔn u laban nana tabale gosi a bɛɛ sa an kana k'an yɛrɛ ma jugu ye koyi nin ko min kelen filɛ tiɲɛ don i k'a dɔn nin ye latigɛ ka baara ye nka wulikajɔ ni jateminɛ n'a ma kɛ cɛ kelen ye an maliden dama ka fara ɲɔgɔn kan ni dɔ ko i b'i fori ka bɔ a la wo bi to ni wo dun kɛra ka ban yen y'u don yɔrɔ ye o kuma an ka yɔrɔ dagere Jɔni Sedi k'a dɔn u kun ye Bamaja kuma minnu fɔ ka Bamaja wele boloda u y'a bolo kan Jɔni Sedi k'a dɔn dugu bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko mun de y'u se nin ma u ko duguma dɔw kun zo min na Bamajuw ka nin janfa min n'u kun kelen bɛ k'a labɛn a bɛ tile 2 bɔ Jɔni Sedi k'a dɔn dɔw ko k'u ye kunnafoni di u ye sɔrɔsiw wele ka kunnafoni d'u ma n'a ma na joona labɛn dɔ b'a ka k'an ka dugu la n'a ma n'a kunbɛn Jɔni Sedi k'a dɔn sɔrɔsiw bɛna kuma min o y'a sɔrɔ faali kɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jamana baara ye duloma de u dulonnen don ɲɔgɔn na ka taa Jɔni Sedi k'a dɔn lala kunnafoni dicogo walima kunnafoni sera waati min walima ayiwa kunnafoni dira min ma nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn kɔrɔfɔ a kana dulon ka ɲɛ nka n'i ye ko ta k'u lajɛ jamana a bɛ baara kɛ sa ni bɛɛ lajɛlen de ye dugudenw fara ayiwa n k'i ɲininka ayiwa sɔrɔsiw kan nin bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ye sabula hami kelen Jɔni Sedi k'a dɔn lakana ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula
Dabatungara I kono ko dene na fe kono basa kerama tige tola min tige do ka boni sebanye ango mi ma nouvelle horizon nyadangura seriba no ye toguna a Traoré ni nya ka sebanye ko fe menye kalafili ko ale de bina ke sababu ye transition ninga kundala ninga kunje sebanigala ko ako munu nye politique tonye ani politique jekulu ye bela jele korotole mbe be ko ni oro mi ye politique bunakuka ko kadia sebanigala ko na manye ko mi bela jele faraka bonywana oye kalafili na be labe chakelembe minga chakeda anaka ministry so ale de kanga wulika jo ani jija bonya joni colonel Ablay Maiga ale marabolo ministry ani gouvernement ka pamala sila colonel Ablay Maiga ne ayi ajole 1 mètre kende ka doabulo e ko colonel nwere bela nyemi nya ale kelendade abiko mi tuya il mesure plus de 2 mètres contre plus de 110 kilos tok bele jamanja ndara kangada sura se kemi nya aka biro kono dale fi kata wana tenido la haula yede kamele bele jamanja kababu ye viete sarama wa ne be anga ne tactus ne ka bode e ka fara fla ya Sebenigala ko colonel Ablay Maiga ale de ye ma wele politique to munu ndogo sebeneme ministère de l'administration territoriale la ay lettre chuma na ma lettre chi mima ay tabale goshi be wele ledo kana sigila sigi min zemve jamana abina benganzoro bengami no ye kalafulu bike dati mina akode ma to kana chronogram be mita ko ga Sebenigala ko akoni ya takalaje société civile maw olu fana welele mbe yakulu munu mbe Mali kono no lu dabe kalafili ko la olu bela jele welele mbe sabula transition kunama afora kaba ko ne Asimi Goita fe kalo mugani nani do chama yere boro la kaba opma fe minye solika wuli ode nyande sabula fe minye bara mi nabige bara ngoni akundala de kabo wa bara de tajoro kacha opma parti politique ka wele kana sigi ka ke benga ke kelinga haram mi se ka to do mina ni sigi bina ta ke anande memba uni nyanje o benga mi se ka ta yiro la ko Kani gala ko akoni ya ta kalaje ni kalafili make beka be kono hakil na make kelenye o de bise kana ni gelaye kalafili jabi mana bo do ba fu so na do ba fu maso kani gala ko akofe minyenzo na maso o bise kana ni gelaya baye jamana kono ko kana jamana ere bisi baza RPM o minye fanga koro parti olu ko ni mbo bela jede kalama sabula ibe kaka fanga tieni asababu bora devite kalafili de la jabi munu ni so makama na kera sababu ye kana ni wulika jo chamanye Sebenigala ko ako fando inve ako fe menye community internationally no ye sedawe ale fena kelembe ki soni bo Asimi Goita na manye ka fo kalo mugani nani tarafe kala fulu bike dati ni dati mina ako sebe fene bo Sebenigala ko Sedou nyama de kanguna foni plus tu parles tu sèmes une confusion dans ma tête kalo muga aninani amina domi uye dekera bossa à partir de ce instant kalo mugani nani bi damna wa kalo mugani nani bi abi sagi kofe de a kondeli bi damna depuis mars kalo temeni donc ma ibi mars avril mai juin ibi kalo nani boala kalo mugani be bolo la ça donc il reste plus que 20 mois donc ani ceda ko agarla nywana parce que ils avaient demandé 16 ou 18 mois kalo fla drone de base non bon c'est bon c'est très bon voilà il paraît qu'à fois c'est maintenant que je réfléchis là-dessus non c'est ça i kala ne do ha yen va mi abi wala ko babli ka wati na di wangile ndele ma chama ya famu nam Sebenigala ko akoni ya ta kalaje o chronogramme mi no bi na di kala fili datu o bi se ka ke sababu ye seda o be na sigi minge jouer kalo clé saba benga o ani akil na ka ke kelini kabula fe mi ye kolone Asimi Goita ye ate foi no fe mi se ka ke gele ye Mali yere kono nana Sebenigala ko akoni ya ta kalaje ministre de l'administration territoriale
décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga ale kɔni bɛna baara bɛɛ lajɛlen de kɛ sa min bɛ se k'a to nin baara ninnu ka sabati sabula kabi bandaw tile ale ye wuli ka jɔ kɛ a bɛ nin cakɛda in na minɛn ma dajɛ a bolo don kelen a b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko conseil des ministres min tɛmɛna arabado n'o bɛnna juin kalo tile 22 ma en 2022 fɛn min ye baara minnu kan ka kɛ koronunkaramu nasira in na o baaraw kɛra hali préfet ani sous-préfet minnu bɛ yen n'olu kan ka wuli ka jɔ kɛ administration bɛ se ka segin cogo min ka taa kalafili baaraw labɛn o sous-préfet a bɛ se maa 100 ni kɔ ma o bɛɛ lajɛlen bilara jɔyɔrɔ la kisɛ bɛ yɔrɔ min na mugu ni kisɛ bɛ yɔrɔ min ni kɛlɛ bɛ yen ni lakanabaliya bɛ yen o préfet a n'a sous-préfet olu kɛra sɔrɔsiw ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni basigi bɛ yen olu sous-préfet olu kɛra administrateurs civils ye ani maa wɛrɛw sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi colonel Ablaye Maïga a kelen di baara in kɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ réforme ma ni o ye madame Fatumata Seku Diko ye o bɛ fara kan maa wɛrɛ bɛ yen n'o kan ka wuli ka jɔ kɛ refondation Ibrahima Ikasa Maïga ninnu kɔni bɛna dɛmɛ baara la min bɛ se k'a to bɛnkan yɛrɛ ye min ye loi électorale ye min fɔ o waleyali ka se ka daminɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Jɔnti Seydou ne n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le dénicheur maa min sɔgɔbɛlikɛla maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Ibrahima Binate Ibrahima Binate Ibrahima Binate de bɛ sɛbɛnni bɛ yan Binate o kɔni tɛ jamu ye Binate ni yɛrɛ ye siya jumɛn ye Binate a tɛna kɛ fɛn miyanka ye ayi a ka teli ka kɛ bozo de walima dafin Jɔnti Seydou nama Binate ko a k'i k'a dɔn sɛnɛ yiriwali ani sɛnɛ ɲɛta jamanakuntigi kɔni a bara k'i seko kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn colonel Assimi Goïta min ka bɔli man diya nka a y'i sogo doni ni ka taa Manden kɔnɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn sɛnɛkɛla ka don kɛrɛnkɛrɛnnen o bi sɛbɛntiya a ni dabadi de ye tracteur min ye tubabu daba ye o den 225 ka t'o di sɛnɛkɛlaw ma maa minnu sugandira Jɔnti Seydou k'a dɔn a kun ɲɛfɔlen don i k'a dɔn i bɛ sugandi cogo min na olu bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnlen kun don k'a kɛrɛnkɛrɛnya kɛnɛ falen kun don sabula premier ministre ani ministres olu dɛfalen kun bɛ kɛnɛ kan min ye Katikaw ka préfet o kun bɛ kɛnɛ kan dugu o dugu n'a bɛ Manden Jɔnti Seydou a dugutigi bɛɛ lajɛlen y'a kanu ni ka ye kɛnɛ kan dugu 25 commune Jɔnti Seydou e ko préfet tun bɛ yan Kati préfet tun bɛ kɛnɛ kan Haruna Jara préfet ɲuman ale ye Kati dilan a bɛ ka Kati redresser sisan de i t'i bɔra kunna n'i ka daja kuma ye wa mais je suis de Kati alors je t'informe merci Jɔnti Seydou i k'a dɔn a wa wulikajɔ bolo kan ni jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko nin tracteur minnu filɛ nin ye ka di sɛnɛkɛlaw ma jamana de ye wari bɔ wari min bɔra o de ye i k'a dɔn 100 o 100 jamana ye 50 burun ka bɔ a wari la walasa tracteur ninnu ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la Jɔnti Seydou i k'a dɔn a ko maa minnu sugandira sabula min ye a wa Kulukɔrɔ gouverneur ye i k'a dɔn o fana kun bɛ kɛnɛ kan Kulukɔrɔ gouverneur kun bɛ kɛnɛ kan Jɔnti Seydou k'a dɔn jama lahulata olu bɛ y'u sogo doni ka se kɛnɛ kan a ko n'i ye kɔrɔfɔta k'a lajɛ kuma fɔlɔ min ye awa Sanusi Buya Sila ale de ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye Jɔnti Seydou k'a dɔn ale ye kɔrɔfɔta min ye nin tracteur ninnu bɛ di k'u min na a n'a bɛ di hakilina minnu na a y'i da don la sɛnɛ yɛrɛ ani sɛnɛkɛlaw bɛ lahalaya min na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma nka a n'a kɛ a m'an gɛrɛ ko kuma fɔ ayiwa min kɔni président y'a m'o fɔ Jɔnti Seydou i k'a dɔn sɛnɛ jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ min ye baganmara jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ a y'i da don olu bɛɛ lajɛlen la k'o maana Mali i k'a dɔn kabini diɲɛ kununko janko salo i k'a dɔn sɛnɛfɛn ani sɛnɛ kɛra kutumu min kɔnɔ o kɛra tanuba ye o tuma sɛgɛnko man ka boloda jamanakuntigi min ye Assimi Goïta ye a ko n'ale ye miiri Mali bi danga min na i k'a dɔn balofɛn min n'an b'o dun san o san Jɔnti Seydou i k'a dɔn salo min sɔrɔ la o kɛra wasɔ ye an m'an ka jigin o ɲɔgɔn na jukɔrɔ bilen i k'a dɔn sabula Mali kɔni olu minnu ye a bɔ fanga ye u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ u na dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se ka ayiwa jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min u ka baara kɔnɔ o de la nin tracteur ninnu dili kɔni o ye ayiwa ko daminɛ ye min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn a bɛna ayiwa hakilila di kɛ gouvernement ma fɛn o fɛn de bɛ yen min kan ka kɛ sababu ye sɛnɛkɛla bɛ lafiya sɔrɔ cogo min i k'a
don a ka foro kɔnɔ a ko a n'o dabali tigɛ o kuma jamanakuntigi kɔni a y'a jira sa k'a fɔ fɛn o fɛn n'o de bɛ yen k'o dogolen don walima ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɛnɛ nagasi i k'a dɔn u na dabali tigɛ maa o maa n'o yɛrɛ o ko la ayiwa a fɔlen fila ye an kɛra ko ma ɲɛnabɔ dɛ a k'o tigiw ɲini dɛ il a dit a ko ten maa o maa n'o de kɛra sababu ye sɛnɛkɛla i k'a dɔn ka janfa du i ka baara la Asimu da y'a fɔ dɛ wa kuma fɔlen filɛ nin ye président an kɛra ko ma ɲɛnabɔ dɛ u y'a ɲaami dɛ i tɛ an kɛra ko in nɛmɛ Asimi dusu ka teli a bɛ dɔ kun ci ɲina dɛ a fɔ kun y'o de ye o a bɛ dɔ fa dɛ Salo le même problème Salo Nasini le même problème min dar'o kan il y a 10 ans le même problème mais pourquoi ça continue président dusu ka teli koyi a fɔ kun y'o de ye o n'a ma dɔ a tɛ mana commando don a tɛ kulonkɛ la dɛ n'a ma dɔ da joli la wallahi a bɛ bɛlɛ kɛ dɔ kɔnɔ ɲina dɛ je ne suis pas satisfait Jɔnsi de dun a y'a jira k'a fɔ bɛɛ k'i jija Mali transition camancɛ fanga don bɛɛ lajɛlen n'a joli ka kan maa o maa i bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen k'i banba i ta fan a ko dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ fɛn o fɛn n'o ye gɛlɛya ye Jɔnsi Seydou k'a dɔn min kɔni mana dɔn o bɛ furan ka bɔ jamana kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le dénicheur kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ nin sɛbɛn ye an ko min ma info matin Kaseriba n'o ye Modibo Kone ye nin y'a ka sɛbɛn ye Modibo Kone ko jɔyɔrɔ ɲuman de bɛ sanfɛfɛ tigɛli nɔgɔya a ko an ka taa Kulukoro impôt la direction régionale baarakɛlaw murutilen bɛ k'o sababuya kɛ fɛn min ye impôt ɲɛmaaw ani minisiriso ka kunbɔnko la impôt bɛ so min kɔnɔ so in kɔrɔlen bɛ n'Ala ma fara an kan ni fiɲɛ wulila wala ni san nana so in laban bi sɔn ka bin impôt yɛrɛ baarakɛlaw kan o man tiɲɛ yɛrɛ la o man kan sɛbɛnnikɛla ko a ko alamisa don juin kalo tile 13 fɛn min ye syndicat maaw ye u taara ka taa Kulukoro impôt lajɛ sabula fɛn min y'u ka maa minnu bɛ yen olu bɛ kibaruya las'u ma anw sirannen bɛ ni saa wulila wala ni fiɲɛ cira so in bi yɛrɛ ten wa don o don so in bɛ ka sulu sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min dara o de ye secrétaire général par intérim ye Musa Sisoko ka fara Sidi Salamu Jalo kan Alikeyidi Ture Mahamadu Konare Numori Balo ninnu de ye wuli ka jɔ kɛ Kulukoro ni ka t'u ɲɛ da impôt yɛrɛ a direction kan u yɛrɛ ɲɛ ka k'a seere sɛbɛnnikɛla ko impôt yɛrɛ a bɛ so belebeleba min kɔnɔ so in kɔni kɔrɔla fo ka taa fɔ ko a to ten sabula n'i y'a ta k'a lajɛ so yɛrɛ jɔcogo la a ma sariyaw dafa so in kɔni ka surun badingɛ de la subasima min kɛra a kɔrɔ subasima njɛgɛw ni ka taa so sigi o kan ni sa kɔni nana kaban ni ji dɔɔni donna ba kɔnɔ ji bɛna i ka fenêtre la olu m'e ɲininka o kɔdingɛ jɔli olu tun kan ka na e ɲininka de o kɔdingɛ jumɛn kɔdingɛ min jɔ Korofina yan i y'i tugu k'a jɔ ye e ka subasima maa sɔrɔ i kundama na u nana o don u ye ko hakɛ so min kan kɛ o don u nana tɛrɛ bilenman ci o m'a ci fɔlɔ ne k'u k'a ci k'a bɔgɔ ci ka taa tɛrɛ bilenman k'an ka yɔrɔ in kan Korofina yɔrɔ in na ye journaliste de don ne ye tɛrɛ bilenman y'a kan ye ne ka yɔrɔ in nana kosɛbɛ bilenman in n'u kɔni y'a ci o yɔrɔ la soko banna o ye soko bannen ne y'a ye o a tɔ min bɛ to o tɛ ala cɛ a cɛmancɛ la dɛ walahi mètre 5 ne bɛ to yen ni carré cɛ mètre 5 wa ne ko n ko bi fara carré kan non moi il va me rester 3 mètres an y'a mètre il me reste 3 mètres et so bɛ jɔ kɔnɔ bilen yan ne ko n ko a na jɛlen digi tigɛ koyi nin so belebeleba yi u b'a kari kabini nana Bamakɔ san 30 ni kɔ i bɛ ka so min jɔ n bɛna ka so kelen min jɔ k'u bɛn'o di ne ko Allah ne ɲama de bɔr'i la o ayiwa baasi u bɛ mansin don a la k'a kari k'a kɛ duguma wow maa sigi ten intérêt public Allah jamana ka nafa kama a bɛ ci Allah u nana fɔ a koyi naam ni ne ye miiri ka subasima in na a ɲɛ de bɛ ka fɔ wari dɔ ni subasima na koyi a ɲɛ de bɛ fɔ karatu ni nkalon ni namara ka taa so kelen jɔ a bɛna tɛrɛ bilenman ko k'a daminɛ ɲɔrɔ foyi ne ye ɲɛ munumunu fɔlɔ n ko ne ko a y'a la yo aw ka flèche ɲɛsinnen bɛ fan min ma est ce que aw ma fili non mon frère a bɛ ci à partir de là ka taa kɔ de kɔnɔ e ko sogo banna n k'a bɛɛ tɛ ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Kulukoro impôt direction ye a jɔcogo man ɲɛ o tuma san na o na ji kɔni ale bi dɔɔnin bɔri subasuma in na o tuma so bi suli o dɔrɔn tɛ a ko fɛn min ye sanji kɔni mana bi bɛɛ lajɛlen i bi sanji minɛna i b'o de don i kunkolo la i sigilen b'i ka bureau kɔnɔ wa fɛn min ye baarakɛyɔrɔ ye a koronnen bɛ bureau kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ 10 ni kɔ u sigilen bɛ hali i tɛ se ka bɔ i nɔ na n'i donna sɔgɔma i t'i bɔ dɛ a kɛra kilasi ye non franchement ekɔlidenw bɛ sigi kilasi kɔnɔ cogo min u bɛ sigi ten mais sɔnu ka taa maa wɛrɛ wele o il y a le gouverneur de Kulukoro la tiɲɛ dɔgɔ
L'Amérique Kabourisano. Le colonel. Le gouverneur de Kouloukoulou. Eh, aussi blagué là. Non, ils ont raison. Wallah, arabe djele taka. Ngo djela ka bo uye uka goudron glana. Uyo marché di Doma. Gouverneur na kabina yoro visiter ka laje. Aya soro goudron kura be wo bala. Ama ma wele wo. Aya entrepreneur wele ka gagner boté. Aka dakuraya. Akwa abet ka kaburi. Kaburi. Non. Wo soro la tiere. Kwa ka wuli ka boy. Akoye abeguli ka boy ka goudron. Marché bochiri. Non seulement marché boisiri là, wa i yɛrɛ de bɛ pigi ta. I ba bɛ wuli sisan a joli don ni gɛɲɛ ye. Kaburi i maɲi dɛ. Surasido. Sɛbɛnnikɛlaw ko. Ko baarakɛlaw tɔɔrɔlen bɛ. O tuma u ye dɔgɔkun kelen di gouvernement ma. K'a fɔ o dɔgɔkun kelen. Gouvernement ka bila yɔrɔ ɲini Kulukoro impôt la. N'o tɛ maaw kɔni u ti don impôt kɔni kɔnɔ ka baara kɛ. Ils ont raison. Sɛbɛnnikɛlaw ko. Yɔrɔ yɛrɛ dɔgɔya kojugu. Impôt baarakɛlaw 40%. Olu bɛ loyer la dugu fa dɔ fɛ. Et Allah a gɛlɛyara. Non, franchement, ça c'est pas normal. Le gouvernement va trouver une solution. Non, Kapori kɔni ça il blague pas sur ça. A bɛ solution sɔrɔ. Sɛbɛnnikɛlaw ko bɛ ministre min bolo o de ye i ka cɛ ye. Bɔbɔkɛ Fasa Alifuseni Sanu e kɔni kelen a dɛsɛlen tɛ nin na wa. Dɔw ko Alifuseni b'a kalama. Dɔw ko a t'a kalama. Nka fɛn min ye syndicat ma olu nana sɛgɛsɛgɛli kɛ. U bɔra kalama k'a fɔ ci ma fɔ ministre ye. O tuma n'anw ma taa grève la ministre tɛna nin ko in da sɛbɛ la. Kakarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔgɔ kan ye. Dɔgɔkun kelen dilen bɛ jamana gouvernement ma n'u ma taa yɔrɔ ɲini impôt la. Baarakɛla bɛɛ bɛna baara bila. Mali impôt baarakɛla bɛɛ bɛna baara jɔ. Bon, mais ça, franchement, si c'est ça seulement, je le soutiens. Wallahi. Est-ce que tu as dit Ah non, ça c'est pas normal. Quoi, impôt est le premier pourvoyeur des recettes. Alors, au lieu de voir ça c'est pas normal. Vous n'avez pas dit, info matin kono, akabi bolla. Je suis Zedou. Jamana ngono te fly. Te zara walma te koima. Imana ni vla fo sora ka dekun. Ite ko nege bida. Te flesha fene bede. Te banaw. Nde date dore la koima te flasha. Te flesha be, te yarabe, te akurabe. Te dababe wa. Ay te daba te duma ina. Ame jekte nyama de. Cheka pip. Yonti Zedou. Ne, Sɛbɛnnikɛla ko. Kuna wolo ni bonya min dalen bɛ Mali ka bi. N'an dara jɛnsɛnna ni jamana u ka ɲɔgɔn gunbɛnw la. I k'a dɔn n'a fɔra ko fédération président filɛ Mali. I k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bi wuli. A ko hali kɔsɛ in na. Jɔli Sudi k'a dɔn Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Olu ka fédération sigili. FIFA ye mɔgɔ bila ka taa. Maa min kan ka taa ko lajɛ k'a sɛbɛntiya a ɲɛna walima a ma ɲɛ. Bolo bɛnna Baviye de taara o sɛbɛntiya. Yaya. Et pas ça, c'est qu'il y a un tas mais non! Hein? Bon! Amina Bezengoné a dominé. Tout le monde pense que c'est mon heure. Dès qu'on est qu'à Wati sera. Ah non. N'a y Togo soro. Équipe nationale a gagné. Mali m'a Togo soro. C'est pour le temps, la mobile n'a pas faut qu'aller des deux. Donc il faut tout faire pour casser. Il y a les casser ou il y a des casser. Jamana de casser. Parce que ni y'a cassé, parce que Bavière est en train de remporter des victoires. Ni y'a cassé, n'a tiena. Même ni élu la ni nana sigi. Et bien sur la tienne, c'est clair. C'est ce qu'ils oublient. C'est clair. Donc, ni ne do, mbi deme. Kanye. Faut que vous la voilà, ne akli bala mina keni ngwe nyamai. Donc ne be deme ka I deme akola ka baraka ka inga bape. Ne ta imbana domi, nyera bi bo. C'est ça. Bon, c'est ça. Mais Mali problème au dé. Non. Abaraka Torodma soro. Équipe nationale baraka gagné. Anama ngalo dala. Nama tana tasila. Nama tana tribunal la. Abaraka world bi yeve. Aye ni mbo yeve. Y'a le Bavière qui a fait fédération malienne de football. Ambe bebi nyandon. Il a géré des milliards. Mais non. Okay. Qui sait pas qui est qui dans ce pays? Et Clara Dewa. Wada bindegado. Makla. Ningu yesevanye. Anye mimbo aujourd'hui kono akabi bolla. Monsieur, un autoritaire quoi. Mais justement, exactly. Let's go now. Now.
mi bɔn sɛbɛn ye an ko min ma le gido kasiriba n'o ye Mahamadu Ture Mahamadu Ture nin y'a ka sɛbɛn ye ko mu Mahamadu Ture ko faso kanu dala fɔtɛ a bi ye kɛwale ani wuli ka jɔ la fɛn min ye karamɔgɔba in ye n'o ye Dirisa Tarawele Maɲamugukaw fɛ yen a ye wuli ka jɔ kɛ ka alisilamɛw wele ka jama wele ka kunnafonidilaw wele bilasirali ani duwawudo k'o kɛ jamana ye fɛn min ye ale yɛrɛ a ka yeta ye min ye jamana ko la ani bilasirali min bɛ se ka kɛ bɛɛ ni basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min ni k'o lase sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jumadon juin kalo tile 17 san 2022 a yɛrɛ ka so lahawutaba in kɔnɔ Maɲanbugu a ye jama bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sigi in ye a sinsinna fɛn min kan o de ye bɛɛ ani basigi ani koto ɲɔgɔn dala o bɛ se ka don jamana in kɔnɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko walasa k'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya kunnafonidilaw welela ka na k'a da alisamɛw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye asura kɛnɛba o de bɛna labɛn min bɛna kɛ kuranɛkala ani duwawu doni ye ni ka ɲɛsin jamana ma jamana min n'a tɔɔrɔ la jamana min n'a janfa yɔrɔ ka ca a ko ni faso janfara silamɛya b'o ɲini an yɛrɛ de fɛ an ka wuli ka jɔ ani cɛsiri caman kɛ min bɛ se k'a to jamana ka bɔ bolo la o dɔrɔn tɛ an sigiɲɔgɔn minnu bɛ n'olu degunnen bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ sanga ni waati k'a ta ka ɲɛsin u ma o y'an ka wuli ka jɔ ani an ka baara ye alisilamɛ ani subahana wa taala a b'o de ɲini an fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ko Dirisa Tarawele yɛrɛ maa ɲumanba don sabula fɛn min ye fantanw dɛmɛni a b'o wuli ka jɔ a n'o cɛsiri la jango minnu bɛ n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ sunkalo la a ka dɛmɛ a n'a ka ɲumanya cɛruna yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la nka silamɛya dɛmɛ sunkalo dama tɛ sanga ni waati fɛn min ye muso minnu bɛ ni jigiya t'u ye muso minnu bɛ ni olu bɛ dɔ kɛ ka olu dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ muso cɛsabatɔw ka hakili t'u la k'u bilasira k'u dege safinɛ dilanw na ani bayɛlɛmaliw la min bɛ se ka t'u kasiw yɛrɛ kɔrɔ karamɔgɔ Dirisa Tarawele a b'o wuli ka jɔ kɛ a ko an bɛ don min na ko bi ale bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ o de y'u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye politiki mankan ka da jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jɛ bolo don min bɛ se k'a to Mali wuli ka jɔ a ka sabati a ko an bɛ don min na ko bi a ko fɛn min ye mɔriya ye mɔriya tɛ kolankolon ye sabula fɛn min ye maaba minnu dɛmɛna olu tɔgɔ dɔnnen bɛ mɔriya la mɔriya dungew don a ko nka n'an ma wuli ka jɔ ni jija kɛ sisan fɛn min ye kolokala ko minnu bɛ réseaux sociaux kan u laban u bɛ mɔriya u b'a tɔgɔ a bɛna kɛ lagosi ye ni ka don silamɛ diinɛ na a ko olu ye mɔriya ye minnu na n'olu y'olu karamɔgɔw ye olu y'a ka lɛgɛsɛ de la tiɲɛ yɛrɛ kan n'o ye kira ka taabolo ye o tuma ale yɛrɛ b'o taabolo kelen de kan a ti maa nɛgɛ a ti maa janfa tiɲɛ yɛrɛ ye min ye a bɛ baara kɛ n'o de ye wa ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o kun ye jamanadenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le gido kɔnɔ a ka bi bɔli la yɔnsedu k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ye juma ye bi taa an b'a ɲɔngiri yan yɔnsedu k'a dɔn an bɛ taa fɛn min ye bala yira i k'a dɔn sanitaire ba bala yira min ye dakabana karo ye ɲɛgɛn kɔnɔ min na damu jɛma fara couleur ma kan ka taa se dakabana ilisuruw ma a ka dabɔlen bɛ ka ɲɛsin kalanso lakɔliso ma jelibugu la n'i donna ye ka ban yɔnsedu k'a dɔn karo n'a ka di ye n'a y'i diya ka Bamakɔ bɛɛ da karo la a bɛɛ magasin kɔnɔ n'i y'a fɔ a ye ka ban i bɛ couleur min fɛ walima min ka di ye a 60 a 20 a 15 vitrifié nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen vitrifié dɔ b'a ka da la ye o cɛ ka ɲi dɛ ne mago b'o de la mago b'o bala yira ala ka ni ci a ka so citɔ don e bɛ vitrifié i bɛ taa mun karo da ye bilen jɔnni ka so i ka kɔda in kɛ ne ye ala minɛ jɔn di malo kɔda in citɔ don awɔ u maaw nana dabawala n ko ne bɔra Segu don min kana Bamakɔ yan foyi kun t'i bolo ni fɛn kun tɛ ne bolo koyi ni a y'a to u k'a ci ni jamana jɔli de bɛ se nin so in jili ma u k'a kɛ u k'a ci po u k'a ci ne ko bi dura d'aw ma awɔ dura in de dɔgɔyara o dɔgɔyara dɛ jeli nata ti fɔ hali n'u ye trésor d'e ma e ti fa k'u bɛ dura sara ne ko joli cɛ ko anw ti purusa bi bɔ a la dɛ ne ko aw kɔni aw y'an fa koyi aw b'o bɔ jeli wari la nin bɛɛ cɛ a ka taa n'a wari ye polisi de i k'a dɔn jamana a ti taa nin kɔ jamana mago mana malidenw kan ka faamuyali kɛ i k'a dɔn faso ale de taa a ka dugukolo ye n'a mago jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la jɔnni sodi k'a dɔn bi ci n'a bɛ kɛ sababu ye maanifin ni ka kisi n'i hakili b'a la o san 2013 i bɛ k'a bɛ sigi fanga la don min nin kɔ denkɛ in ye fali min da mɔgɔw kan hali ka da o ma a kan ka kɛ non
Ça, Aumanga Ballon. Merci pour ton patriotisme. Non, je le suis, mon cher. Folni Tamni, Amba Takalase Dangorobama, Johnny. Zumana Traoré, Beko Kalanazo, Dangoroban Yaralemba, Kademala, Watina, Ambi Folni Tamni Dama, Kafaye Kwa Dangana, Memi Yani Bejawara, Georges Couture, Akasiro Benembe, Tabakoroma, Atete Bougou, Atelier Bilibili Babolo, Machine Kura Dornalembe, Wafomi Mako, ordinateur. Abi bazen dakabana kala o machine de bale bolo nyaaye samsara couture la nyaaye bayel akife bon abi yani be jawara fene fe joju couture abi folni tani dama do ko ka foli be femenye El Hadji Mohamed Ba Jaraye femenye do wu dugutigi morimina mori femenye ha Ba Jara morimina me o ma morto o mungela ay Morimina mori uko ka foli ni tamni di kalandenw uko ka foli ni tamni di alislamɛ bɛɛ lajɛlen ma jama min bɔra wasara kɛra jama sanuma ye mankan ma bɔ a la kɛra basigi kɔnɔ jama bonyana kosɛbɛ ɲina ka tɛmɛ san dɔw kan a kɛra basigi kɔnɔna na anw fɛnɛ minnu kun bɛ anw kɔni y'a ye bonya ma dɛsɛ karama ma dɛsɛ dumuni ma dɛsɛ nafolo ma dɛsɛ misi ma dɛsɛ dugabugu ko ka dangile Alhaji Ba Jara mbɛ foli k'a ye ni k'a tanu a fɔ a ye k'a ye juru min don jelikɛ la i k'a dɔn juru in ko n di binna ye n b'a sara o tuma n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yan'an ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn sudi k'a dɔn min ye seliba ye a man jan bilen a tɔ o man jan dɛ le combien do ne kɔni dɔw ko le 10 dɔw ko le 10 le 10 kɔrɔ a kuma kelen t'a la dɛ nka min kɔni ye tiɲɛ ye a man jan et puis i ta le 24 ye de awɔ o tɔ bɛ tile 15 bɔ wa wala a man jan bilen dɛ jaa sera koyi e k'an ka saga joli fa dama ne ka saga la de ne bɛ se saga 6 ma o e kɔni jam munna Babilen ka saga bɛ yen o diyagoya ye Mija ka saga bɛ yen Mija ye joli ye an b'a kɛ awɔ o tɛ saga fa de Babilen ka saga o bɛ ale ni Mija bɔ olu jɛ saga kelen ma wa saga kelen Bakaja ka saga bɛ o bɛɛ bɛ jɛ saga kelen na Bakaja joli o ye n ba ye i ba ni jini wa i ba ayi n ba ba ni jini t'anw fɛ yen dɛ ba de bɛ yen n jini bɛ ba la aw sɔnkaw ni Bamakɔ de b'a fɔ yan ko ba ni jini ayi i ye ba fila de tɔgɔ fɔ ne ba ye fila de ye o jini tɛ ne baw la o e ko Mija Mija ani Bakaja o ye Babilen musow ye dama min fɛ mɔ la e y'o fɔ y'o fɔ Babilen ma ayi e b'a fɔ o y'an baw ye wa ayi ne ma kuma jugu fɔ ayi ne bamanankan de don non aw Bamakɔkaw b'o fɔ o tɛ pro anw fɛ o tɛ se ka fɔ o y'an baw ye wa o tuma ba fila de b'a i y'a faamu a fɔ Babilen ye Babilen ka ko man gɛlɛn o tɛgɛ wusu de ka d'ale ye i bɛ tɛgɛ wusu saba ani te n b'a sama o tɛ kelen ye wa awɔ ne yɛrɛ ta bɛ yen muso saba bɛ yen saga ye joli non wajibi tɛ diinɛ na ni waati kurunnen don i bɛ saga kelen san Babilen a n'an baw olu bɛ kelen fa e yɛrɛ bɛ kelen fa ni se kɛra fila la sabula jama ka ca sogo don o b'a bɔ wa o b'a bɔ i y'a ko nɔgɔya dɛ ayi n ko diinɛ ma dabɔ gɛlɛya kama koyi diinɛ tɛ ko gɛlɛnmanba ye o wa n'a ka nɔgɔ e ko ne na fɛn san ne tɛ taa Babilen ka wɛrɛ la saga bɛ yen o i bɛ se ka Babilen ka saga kelen minɛ kɛ n'a jɛnna n'a ye n'a ma jɛn n'a ye i ye sogo de ɲimi i ma lafiya sɔrɔ i ta tɛ dɛ mankan da ɲini jɔn k'a dɔn waati dafara jumɛn taa kuma sera foli ani tamini ka kɛ ka ɲɛsin nin nagama den ma den min b'a la n'a ye mɔnɛ bɔ an na k'a bɔ an na so k'a bɔ an na kungo o den Mamadu Yaranangɔrɛ Babu Yara denkɛ fɔlɔ Babu Yara Mamadu Yaranangɔrɛ Yara wal o y'a fɔ Yara wal o de y'a tubabu tɔgɔ ye o station ɲumanba tigi Mamadu Yara ɲuman tigi c'est mon fils c'est mon fils kana a ko ta yɔrɔ tigɛ maa den n den don tonton n'anw y'a ye an b'a fɔ ko tonton Mamadu awɔ an b'a fɔ ko tonton jɔnni de don jugara mɛ kɛ telima jugara mɛ kɛ min ni fonisere don n'a t'i ye a b'i ye a tɛ dugu de la fɔlɔ Ibrahima Karanjara Bama denkɛ ka teli Mahamad Rasul hali n'a bɛ wari d'i ma a teliyabaatɔ de b'a kɛ Ala ko ten o ne ko a b'a dɔn ko seli sera parce que ale ka kow ka ca a sera o a b'a dɔn a y'a hakili jigin a ko seli sera a hakili de jigin ko muso ka ca den ka ca an dama t'a ka nami o
An dama tɛ koyi. An dama tɛ. O b'a wele ka fa cɛ i ka mɔgɔ fumi ka kuma na. I ka kuma na. A ka sin ka cɛnin wele ten a tɔgɔ di. Jɔnni. Tunkara. N'i y'o ka numéro ye. Numéro ye ko y'i wele. 66 72 19 n'o y'i wele i bɛ se ka yɛlɛ i yɛrɛ ma. I bɛ se ka yɛlɛ. Patron ko ka fɛn dɔ d'i ma. I ni mun cɛnin i ka suma ha. I m'a bila fɔlɔ wa. A bila joona. Ne ko a ma don dɔ la n'i b'a ci fɔlɔ de kɛ n wele. N'i ko i bɛna ci ni i mɛnna i m'a ci n b'i wele. I b'a ci fɔlɔ de ka sɔrɔ kɛ n wele. Ni ye musuma baatɔya ye. Jɔnsi Seydou i k'a dɔn ale kuma denkɛ dɔ bɛ yen ale kuma a denkɛ la fitinin dɔ bɛ yen bɛɛ ko a ma ko Bamagaji an zɔminen don a la awɔ an zɔminen don cɛnin na ale jɔyɔrɔ a b'a fa donda la an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn Laasana Kuma min ye ale kuma denkɛ fɔlɔ Laasana Ala ka hinɛ Laasana denkɛ fɔlɔ papa papa Allahu Akbar Sajan Dɔgɔma de y'o ye Sajan Kuma Dɔgɔma denmisɛn tɛ ko ɲuman a bɛ bakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni nin bɛɛ fɔ kun ye min ye i y'a dɔn ni maa kɔni kɛra n'i kekuyara kojugu hɔrɔn mana keguya kojugu i ka baraji sɔrɔ bɛ dɔgɔya a bɛ dɔgɔya a kalannen don wa u hakili man di a kalannen ba don ni fɛnw ma se u hakili tu to la ni ko minnu kɛ u bɛ ɲinɛ joona ba ka ko u bɛ ɲinɛ o kɔ ni m'u hakili jigi ta u kana taa sira sɔrɔ u kana taa daga sɔrɔ wa a bɛ jɛ waati dabara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw bɛ sigi olu ka jɛmukan bɛ tɛngu n'u bɔra ye Hamɛdi yɛrɛ numéro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn surafana t'u ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele farikɔnɛjɛ a n'a ka cɛdenw u bɛ n'u sɔnni dɔw kan ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn don an bɛ ye kɛnɛ in kan sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'o lakali nka min ye ne ni lamɛnbaaw ye u k'u hakili to a la sini 21h30 92.9 arajo Manca FM jɛ ka fɔ ka arajo filanan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sanfɛ Dabaka kɔlɔsili n'i ye dɔ fɔ n ka arajo ma n bɛ dɔ fɔ i ka arajo ma n taara o don i ka arajo la tes travers se plaignent i ka baarakɛla b'u plaignent munna voilà dis-le-moi si tu le sais pas n b'a f'i ye kabini sisan n taara i kɔfɛ min fɔra n ye i kan c'est pas bon o kuma n'i ye dɔ fɔ n da ma n bɛ dɔ f'i ta ma i ye nkalon tigɛ Ahmed Jakite ale tun bɛ nɛgɛ la ka kɔrɔfɔ lase Jɔnsi Seydou Daba Tunkara wa salam.